Sanfɛ dugutaga ko bunangu kan an ka jamana Mali an'a dɛmɛbaaw ye bolokura bɔ ni ka baarabaw sigi sen kan walasa an ka pankuru jiginniyɔrɔ min tɔgɔ dalen don Modibo Keyita la Bamakɔ senu ale yɛrɛ ka se ka kɛ ɲɔama ye ɲɔama da ye. Nin baara lahautaba nunu kɔni kɛra musaka ye min taar'i jɔ sefa wari miliyari 23 o n'a kungafɛn na wa baara nunu daminɛli dɛmɛ sɛbɛkɔrɔ kɛra Mali ka dɛmɛmaa jɛkuluba min filɛ l'Amérique jamanaw tɔgɔ la ni o ye Millennium Challenge Corporation ye. O baara nunu daminɛlen kɔ an ka jamana yɛrɛ ye wulikajɔ kɛ k'a bolo bila a yɛrɛ ka waganden kɔnɔ ni ka nin musaka nunu tɔ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ka nin baara nunu kuncɛ. Donc jateminɛna k'a fɔ ko a sera dɔ ka fara hakɛnɛ in kan. O gouvernement wulila o la ka taa ɲɛɲini o ni mɔgɔ min bɛn'a la o ye Américain jamana mɔgɔ ye. Projet dɔ b'u bolo ko Millennium Challenge Corporation u b'a fɔ ma MCC. Jateminɛna k'a fɔ k'olu bɛ se ka na an dɛmɛ. Mankan wulila Mali la dɔrɔn olu y'u sen bɔ. An ɲɛsin arabuw ma n'o ye BID ye Banque Islamique de Développement ani OPEP an ɲɛsin olu ma ani Fonds Cohésien an ɲɛsin olu ma. Anw n'an ka budget national an yɛrɛ ka wari u nan'u ta fara kan baara seginna k'a daminɛ kura ye o kɛra sababu ye baaraw kɛra Ala sɔnna ma an sera ka tila la ni janvier kalo in na. Ka kɛ ni an ka jamana ɲɛmaa son excellence Ibrahim Boubacar Keyita ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ ye nin pankuru jiginso in labɛnna wa ka dakabana yɔrɔ kura jɔ n'o bɛ wele ko terminal 2. O baaraw kɛra sababu ye ka se ka hakilinaw ni fɛɛrɛba caman sigi sen kan nin pankuru jiginniyɔrɔ in na min sigilen don kɛnɛ kan kɛnɛ min bɛ t'i jɔ mètre carré 150 bɔyanko la wa a bɛna kɛ sababu ye ka maa 1,000,000 ani maa 500,000 ka dugutaa taa ni ka segin o sabati. An bɛ waati min na i ko bi jama hakɛ ko siga fosi t'an na sabula an bɛ se ka maa 1,000,000 ani maa 500,000 bisimila o de la laɲini bɛɛ sabatilen don fɔ ka taa se san 2030 ma. N'i y'a lajɛ o bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔ min bɛ tali kɛ jinɔgɔw olu kun ka kɔrɔfɔw la yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen labɛnna min bɛ taa bolimafɛn jɔyɔrɔ 500 bɔyanko la ɛlɛ ni maaw ka se k'u ka bolimafɛnw jɔ lafiya kɔnɔna la. Min ye dugutalaw olu n'u bolominɛw bɛ se ka kana cogoya min na o baaraw bɛɛ lajɛlen sabatira wa n'i ka doniw nana ni dugutaa b'i ma walima n'i bɛ jigin i ka doniw yɛlɛn ka jigin o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o baaraw sabatilen don. Très joli, très joli. Bon tiɲɛna a ɲɛna yɛrɛ de a ɲɛna kosɛbɛ n'i bɔra ka ye i ka jamana kɔnɔna la ni baaraba ninnu bɛɛ kɛra tiɲɛna a bɛ mɔgɔ nimisi wasa kun bɔ tiɲɛna a ɲɛna kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ. An nisɔndiyara kosɛbɛ an kelen k'an yɛrɛ ye Mali dugukolo kan an wasara ani kunbɛko ɲuman ye fana baaraw kɛcogo ɲɛna wa u teliyara an minnu fana nana an ye somɔgɔ saman sɔrɔ a diyara an ye a bonyana an ma. Sisan an ye sécurité fɛnɛ renforcer an bɛ fɛn bɛɛ ye fɛn b'an bolo n'u b'a fɔ ma ko vidéo surveillance bâtiment kura min jɔra sisan o étage filanan kɔnɔ i b'i sigilen to o kɔnɔ miseli min binnen bɛ o dalala la i b'o ye. Tani ka seginkɛlaw u n'u bolofɛnw bɛ se ka kana cogo min na k'u kisi walejugu tigilamaw ma walasa o baaraw ka sabati subahana mansi kuraw olu minnu bɛ jateminɛliw kɛ walejugu tigilamaw ka baara la min bɛ jateminɛw kɛ doni minnu bɛ yen ni fɛn cɛjuguw bɛ bila a kɔnɔ ka nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ walasa ɲangata kana se ka i k'a dɔn dugutalaw ni u bolominɛw sɔrɔ cogo minnu na. Je suis très surpris. Bi me se ka n disi gosi ni n ka maliyɛn ye. Ne kun tɛ se ka da la fo n yɛrɛ kun k'a ye n ɲɛ la barisa ne ye farafina dugu caman yala n selen yan nɔ a diyara n ye kosɛbɛ
ne yɛrɛ kun kɔnɔ ko n bɛ sini dugukolo de sanfɛ. O bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ baarada min yɛrɛ bɛ yen n'o bɛ wele ko agence nationale de l'aviation civile bakuruba la n'an ko a ma ANAC olu kɔni kɛlen don ka fɛɛrɛw ni dalilu bɛɛ bila sen kan bi walasa an ka pankuru jiginso ale yɛrɛ ka se ka kɛ ɲɔgɔnma ye ɲɔgɔnma da ye. Sabati hukumu kɔnɔ an hakililatigɛlen don wa hakililatigɛ min bɛ Mali la bi o bɛ t'i jɔ 184 na. Mali ale bɛ jɔyɔrɔ min na bi min ye farafinna woroduguyanfan jɔyɔrɔ 3nan la olu ka se ka sabati wa u ka se ka jidi hali bi don n'a nataw la. An ta nin ye wulibali ye wa lakana bɛɛ lajɛlen sabatilen don o de kama an nimisi wasalen don kosɛbɛ. Il y a 8 domaines qui sont... Lakana bi tagabolo ba 8 de kofɔ wa n'i y'o lakana lajɛ an ka Mali ye jɔyɔrɔ 3nan de ye farafinna woroduguyanfan ni a camancɛ bolo fɛ. K'u ka wulikajɔ ni cɛsiri tɛ dɔwɛrɛ ye min ye sanfɛ dugutaa ko la Mali bɛ se ka lafiya ni ka jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ o ka se ka kɛ badabada ye cogo min na.